Radio Joliba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛn ani maabakɔrɔba an b'aw fo dante foli min na minnu bɛ ka an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛ n'o y'an ka page Facebook ye limanaw an b'aw fo min ye radio Joliba bɛ lamɛn nin waati in na Segu min ye Sikaso o kumana aw minnu bɛ k'an lamɛn o fiɲɛsiraw fana kan an b'aw fo an b'a fɔ ɲɛna aw ni ɲankuma aw ka jɛmukan min n'a bɛ sigi aw ye don o don ni o ye kunnafoni gafew ye olu lakali waati selen filɛ an fɛ yan limanaw gafe ninnu kɔnɔ kuma bɛ ayiwa fasiri nanzarakan na nka anw baara min kalifara anw na o ye k'a lakali aw ye bamanankan na limanaw o ye an ka don o don wuli ka jɔ ye an tɛna sɛgɛn o la fiyewu o kumana min minnu bɛ ka an filɛ an ka ayiwa bɔlɔlɔw sanfɛla la an b'a fɔ ɲɛna aw ni ɲankuma jɛka baara don ne yɛrɛ tɔgɔ ye Amadu Jalo ka kunnafoni ninnu lakali aw ye arajo fanfɛ maa min bolo bɛ nɛgɛ karafe la bi sɔgɔmada in na Musa Sanogo k'an bila an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la min ye Lamini Kulubali ye ka taa se Isa ma Yusuf Sangare ani min ye Augustin Shubi olu bɛ ka nin baara in kɛ limanaw nin y'an sigilen o kɛnɛ kan o kumana bi ye juma ye min ye lahɔrɔma don ye bi ye wa décembre kalo ale ye tile 20 sɔrɔ san 2020 ani 4 an bɛ dugawu de kɛ juma hɛrɛ a n'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ ɲɛna aw danse limanaw an sigikun ye min ye o ye gafew lakali ye an gɛrɛjɛgɛ donna gafe minnu na olu filɛ nin ye min ye l'indicateur du renouveau olu ale bɛ yan l'indépendant ale bɛ yan min ye les échos welewele ale fana b'an bolo kɔrɔ yan nouvel horizon bɛ yan min ye le soir de Bamako ye o kumana nin fasiri di sɛbɛn damadɔ an bɛna ninnu lakali sisan limanaw aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na kunnafoni o ye hakɛ ye limanaw kumana an b'a fɔ ɲɛna aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma fasiridi sɛbɛnw na an b'a daminɛ ni min ye o ye l'indicateur du renouveau limanaw fasiridi sɛbɛn in ka dakun fɔlɔ yɛrɛ la awa n'i ye jateminɛ kɛ a bi waati damadɔ bɔ sisan awa halisa sama-samali kɔni bɛ Mali ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw olu ni awa sanubɔ cakɛda min b'an ka jamana kɔnɔ yan limanaw n'o ye Barrick Gold ye ayiwa sama-samani na a ko kɔni sera yɔrɔ la sisan Barrick Gold kɔni bɛ fɛ ka ko in yɛrɛ awa ka taa da maa wɛrɛ ɲɛkɔrɔ ka se ka kuma Mali jamana faamaw ni awa Barrick Gold ni ɲɔgɔn cɛ o de la ayiwa indicateur y'a jira k'a fɔ ko awa sanubɔ cakɛda min filɛ nin ye awa n'i y'a lajɛ a taara ko in ta ka taa da jɛrɛjɛkulu dɔ kɔrɔ n'u k'a ma ko centre international pour le règlement des différends limanaw o ye cakɛda ye min ni awa ale de bɛna kɛ awa kumaɲɔgɔnya ye ka min ye jamana ɲɛmɔgɔw ni Barrick Gold ni ɲɔgɔn cɛ sabu limanaw a jala k'a fɔ hali sisan faamuya ma se ka kɛ communiqué min ni o kɛra araba tɛmɛnen décembre kalo tile 18 san 2024 na min ye sanubɔ cakɛda in n'o ye Canadakaw ka nin cakɛda in limanaw Barrick Gold a y'a jira k'a fɔ awa ko in kɔni bɛna ɲini ka taa k'ale bolo dan ale bɛna taa a ta da min ɲɛkɔrɔ o ye centre international pour le règlement des différends ye walasa a ka se ka kuma Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'i y'a lajɛ sama-samani min filɛ senna nin ye limanaw a bɛ ɲini ka na kalo damadɔ bɔ sisan Mali jamana ɲɛmɔgɔw dun kelen bɛ ka jalaki min bi Barrick Gold kan k'o de ye awa a ma i jɛya nafoloko la a kan ka jamana ka hakɛ min d'a ma limanaw a bɛ fɛ ka Mali kumaniya a ka hakɛ ma n'i y'a lajɛ Barrick Gold ka communiqué laban minnu fana kɛra n'a y'a jira k'a fɔ ko jalaki min bina ale ka Mali jamana fɛ ko u ma jɛn ni o ye ko olu kɔni bɛ ko in kɛ i b'a fɔ ko awa Mali faamaw bɛ ɲini ka na benkani de ta ka ɲɛsin olu sɛgɛrɛ benkani ninnu caman bɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko u ka cakɛda min na awa olu de tɔgɔ fɔ n bɛ ko in na n'o ye Lulu Gongoto ani Somilo SA limanaw ko in a bɛ munumunu zalo la o sanubɔ cakɛda in de fila ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a lajɛ yɔrɔ Barrick Gold yɛrɛ ye awa sanubɔ cakɛda tɛ Mali la yan min ka bon n'a ye min ka sanu bɔta ka ca ni a ta ye hakilila jiginna u ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ n'o ye Mark Bristow yɔrɔ ale yɛrɛ a fɔra k'a fɔ mandat d'arrêt bila n bɛ ale kama o kɔfɛ min ye baarakɛla damadɔ ye Mali sariya ye olu minɛ k'olu bila bɛrɛ la ka sababu kɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko hakɛ min kan ka di Mali jamana ma limanaw ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yugubara
min ye awa Mali ye awa sariya kura de ta jukɔrɔ nafolo ko la n'o ye code minier code minier min ni awa san 2023 limana o donna ba la yɔrɔ o donni ba la a bɛna fɔ o bɛ dɔ fara Mali ka hakɛ ɲinitaw kan awa sanubɔ cakɛda dunan minnu bɛ Mali la yan o ka se ka Mali ka ta ye min ye o fana ka se ka bɔ ka di Mali jamana ma nka an kɛ Barrick Gold ko in bɛ ɲini ka na dabiri Barrick Gold da la Barrick Gold de filɛ nin ye k'a fɔ ko fɛn fɛn ɲinina Mali jamana fɛ ko olu tɛ se ka o bila tiɲɛ kan an y'a fɔ ten kuma daminɛ na u y'a ye ɲɛ de tɛ ko la sisan ko in kɔni u y'a ta ka taa bila Centre international pour le règlement des différends walasa a fana ka se ka kuma Mali jamana fɛ n'i y'a lajɛ limanaw sanubɔ cakɛda min filɛ ne ye Lulu Gungote min filɛ Kayi mara la ani Senegali yɛrɛ ka surun kosɛbɛ limanaw sanubɔ cakɛda ka dɔgɔ Mali la yan min ka bon n'a ye min ka sanubɔ ta ka ca n'a ta ye nka k'a fɔ de ko code minier kura min bɔra nin ye n'a fɔra k'a fɔ ko Barrick Gold a kan ka hakɛ min di Mali jamana ma yanni code minier kura in ka na limanaw n'i y'a kun sigi 100 o 100 Mali ta kun y'a la 20 dɔrɔn de ye a tɔ 80 o bɛɛ kun bɛ di Barrick Gold ma u kun b'o cɛ ka taa n'a ye u ka jamana kɔnɔ an bɛ waati min na ko sisan o de dabilatɔ don Barrick Gold de ko k'ale tɛ jɛn n'o ye ko fo ko in ka tila kɔfasa kan Mali jamana fana du ko ale tɛ jɛn n'o ye min bɛ bɔ i ka dugukolo jukɔrɔ ne ta kɛra o la bololasɔn ye sariya kuraw de tara Barrick Gold filɛ nin ye ka ko in k'a bɛ i kɔ don a ma ni dun y'a lajɛ limanaw san o san Mali jamana nafolo min bɛ tila la nin sanuko in na limanaw a kasabe de ka bon k'a daminɛ miliyari 300 fo ka taa se miliyari 600 la limanaw a b'o dankan de la Mali jamana de filɛ nin ye k'a ye k'a fɔ sisan jaja ko in bɛ kɛ olu kɔ ka di nafolo bɛ bɔ sanu bɛ bɔ nka Mali ta la bolosɔn ye Barrick Gold ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sama-samala na nin cogoya de la nka Barrick Gold ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ olu tɛna danni ma u n'a maa wɛrɛ da don ko in na n'o ye Centre international pour le règlement des différends ye a ka se k'i da don ko in na ka Mali jamana ni Barrick Gold fara ka bɔ ɲɔgɔn na kunnafoni de filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ bi aw bonya n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an b'o ta l'indépendant ale kumana limanaw Mauritanie mara la ayiwa ko malidenw bɛ welewele dakan na ka ɲɛsin Mali jamanakuntigi ma général d'armée Assimi Goïta ko n'a min daɲuman don malidenw ka koɲɛ la minnu bɛ jamana kɔ kan malidenw sɛgɛnna Mauritanie kaw fɛ yen dɛ kuma in fɔra min ye maliden minnu sigilen bɛ Mauritanie jamana kan olu ka ɲɛmɔgɔ limanaw ale de bɔra ka kuma in fɔ ko général d'armée Assimi Goïta maa min ye kuma in fɔ a tɔgɔ Isaka Traoré Isaka président de la communauté malienne en Mauritanie a yira k'a fɔ araba tɛmɛnen décembre kalo tile 18 tɛmɛnen na ko nin ye welewele dakan ye limanaw ka ɲɛsin jamanakuntigi ma général d'armée Assimi Goïta laseli dɔ kɔnɔna la ko maliden minnu sigilen bɛ Mauritanie jamanaw ni u bɛ maloya sugu bɛɛ lajɛlen ni tɔɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mauritaniekaw ka walejugu sababu la minnu bɛ ni Ala y'u gɛrɛjɛgɛ Mauritanie sigi la bi papier ko dan b'a yɛrɛ ye ko carte de séjour limanaw Mauritanie jamana kɔnɔ a jarala k'a fɔ o carte de séjour min filɛ a kɛlen bɛ ka kɔlɔlɔ min se malidenw ma Mauritanie jamana kɔnɔ sisan a ka ca dɛ o de la Isaka Traoré ko in sera dangan min na sisan nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye olu bɛ jamanakuntigi yɛrɛ de wele a k'i da ɲuman don nin na l'indépendant ko a bɛ Isaka ka kumaw a b'u dan kɛnɛ kan Isaka y'a jira k'a fɔ ko monsieur le président Mauritanie olu kɔni ka jate la Mauritanie ye Mali sigiɲɔgɔn jamana ye wa n'i taara dɔfɔw la Mali ni Mauritanie ye bɛɛ lajɛlen ka nafaw bɛ ɲini ɲɔgɔn nɔfɛ nka k'a ye k'a fɔ o Mauritanie n'i bɛ bɔ Mali kɔnɔ k'i bɛ taa Mauritanie n'i sera dancɛ la ka ban jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ i ni hɛrɛ fara la ko bi na min bɛ ka ɲini Maliko la o ye bɛn ani keleya ye Mali ni Mauritanie cɛ sango n'i y'a lajɛ maliden minnu taara tunga la Mauritanie limanaw n'a fɔra k'a fɔ ko olu bɛ ka bɛn ɲini ye bi nka ko in gɛn bɛ min ɲini bɛ o tɛ ka sɔrɔ n'i bɔra Mali la yan kabi bi frontière la limanaw i dontɔ Mauritanie i b'a sɔrɔ u ka lakanaba ninnu olu de bɛ maaw lajɔ walima ka kariw n'a kɔnɔmaw falen tewu k'u lasegin ka na
ko o de la ko yɛrɛ ko a bɛ awa dongo don n'i y'a lajɛ kari 2 walima kari 3 i b'a sɔrɔ o falen bɛ malidenw na minnu bɛ bɔ Moritani k'a fɔ a ye segin n'u ye u bɔra yɔrɔ min na. N'i y'a lajɛ limanaw ko Moritani ni Mali yɛrɛ cɛ dugu damadɔ bɛ yen n'o ye Ayum ani El Artrus o ye awa dugu ye yɔrɔ ni kariw yɛrɛ sera yen ka ban yen nɔ lakanabaw i b'a fɔ ko n'u ɲɛ dara malidenw ka ban limanaw i b'a fɔ ko awa ko wɛrɛ de kɛr'u la. N'i y'a lajɛ limanaw an b'o de dabolo ka bi ko awa u bɛ min jagoya u kan o de ye carte de séjour ye o ye bugunatigɛ sɛbɛn limanaw ni ma o sɔrɔ ka ban min b'a yamaruya k'a fɔ ko i kan ka taa u ka dugu la waati damadɔ bɛ d'i ma carte de séjour min bɛ di u ma limanaw kalo 3 de bɛ di o kɔfɛ o la i bɛ sɔrɔ ka wuli ka sɛbɛn wɛrɛw ɲini ka sɛbɛnw dafa walasa i bɛ se ka to Moritani jamana kɔnɔna la. N'i y'a lajɛ u ka dugu damadɔ bɛ yen i n'a fɔ Oroso ani Chami o dugu damadɔ ni sera yen nɔ yɔrɔ o ni Moritani yɛrɛ cɛ kilomɛtiri 180 ɲɔgɔn na ko yen fana a bɛ jagoya i kan ko fo i ka carte de séjour ɲini n'o tɛ u ka faaba n'o ye Nouakchott ye i sen tɛ se ka se yen. O de la Isaka y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ nin damanda de la bi maa minnu bɛ yen n'u bɛ bɔ ka taa Moritani limanaw i b'a sɔrɔ n'u kɔni sera donda la ka ban ni sɛbɛn in bɛ ɲininkali k'u la walima n'i donna n'i ye carte de séjour sɔrɔ e bɔra dugu min na yanni i ka se faaba yɛrɛ la limanaw ci bɛ bila i ma k'a fɔ ko carte de séjour min b'i bolo kalo 3 de bɛ di kalo 3 yɛrɛ ma dafa a bɛ fɔ k'i ka wuli ko ka sɛbɛn wɛrɛ ɲini tuguni limanaw ko Isaka ko olu de b'u yɛrɛ ɲininka sa ka bɔ i ka jamana na ka taa tunga la jamana wɛrɛ kan n'o bɛ ɲini kana kɛ a damata jɔnya ye ko malidenw de bɛ nin kɔnɔna la bi ko u b'a ɲini jamanakuntigi fɛ Moritani ni Mali ye sigiɲɔgɔn jamana ye u ka nafaw bɛ ɲini ɲɔgɔn kan n'o tɛ ko Moritanikaw caman fana de bɛ Mali la yan u bɛ k'u ka baara kɛ kɔlɔlɔ foyi t'u kan dimi foyi t'u kan bi nka ko n'a fɔra ko maliden minnu bɛ yen k'u bɛ bɔ Mali la yan ka taa Moritani u bɛ taa fɛn ɲini u bɛ taa baara la limanaw ko gɛlɛya ye ni gɛlɛya tɛ 2 ye kelen de b'u kan bi ko hali minnu bɛ yen n'olu ye sigiyɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ Moritani jamana kɔnɔ n'u k'u bɛ bɔ k'u bɛna carte de séjour ɲini i b'a sɔrɔ wari min bɛ ɲini u fɛ o ye CFA wari 20,000 ye i b'a sɔrɔ a bɛ ɲini u fɛ de k'u kana fo bɔda la limanaw dugu damadɔ minnu n'an ye olu fɔ sisan o taa ni ka segin i nali 20,000 i segili 20,000 jɔn de bɛ o ɲɛ ko ka tila k'a fɔ tuguni k'i ka carte de séjour ɲini i ma kalo 3 kɛ ko ka i ka sɛbɛnw dafa ni o ye limanaw an b'o de dabolo ka bi yɔrɔ hali ka bɔ Mali yɛrɛ la ka taa Moritani passe yɛrɛ tɛ min bɔ CFA wari 80,000 n'a fɔra ko i ka taa 20,000 40,000 ko ka t'o bɔ carte de séjour dɔrɔn kama limanaw Isaka Traoré min ye maliden minnu sigilen bɛ Moritani olu ka tɔn ɲɛmaa don a ko in bɛ nin dabolo de ka bi olu kɔni fɛn bɛɛ b'u ka bi fo hɛrɛ Moritani jamana kɔnɔna la jamana 2 in kana fɔ ɲɔgɔn kɔ ko a b'a ɲini jamanakuntigi fɛ a k'i da ɲuman don nin na jamana 2 in u den bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi hɛrɛ la jamana 2 in kɔnɔna la kuma in a fa sirila Mohamed Haidara de fɛ l'indépendant kɔnɔ bi limanaw aw bonya bɛ ni kunnafoni la. N'an bɔra ye limanaw fasiride sɛbɛn min bɛ yen n'an b'o ta o ye les Échos limanaw Écho y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ Mali jamana ko k'a bɛ bɔ CEDEAO la a kɔlɔlɔ bɛ sɔn ka yɛlɛ min ye EDM-SA ale yɔrɔ EDM yɛrɛ dɛsɛlen bɛ ka courant di malidenw ma bi n'a fɔra ko Mali bɔtɔ don CEDEAO la ko kɔlɔlɔ fana yɛlɛtɔ don EDM-SA la yɔrɔ ko bɛ ka se gɛlɛya ma walasa min ye EDM-SA Énergie du Mali ale de ko don min bɛ courant di jamanadenw ma ko a bɛ ɲini kana kalo 16 bɔ bi limanaw ko a dɛsɛlen bɛ ka courant di couranttigɛ o de bɛ tugu ɲɔgɔn na gɛlɛya in kɔni don o don dɔ de bɛ fara a kan limanaw couranttigɛ yɛrɛ kɔfɛ EDM yɛrɛ gɛlɛya wɛrɛ b'a yɛrɛ kan bi min ni Ala ye don o don da dɔ de bɛ fara o gɛlɛyaw kan kunnafoni a sɔrɔla da minnu na olu seereyaw y'a jira k'a fɔ limanaw ko n'i y'a lajɛ ko maa dɔ bɛ a tɔgɔ ye ko Abdulayi Saka Bagayogo ale ye nin ɲɛfɔ san 2020 tɛmɛnen na ko EDM-SA ale wari min yɛrɛ tilala la
awa san laban in kɔnɔna la limana o de cayara kosɛbɛ. A jala k'a fɔ EDMSA kɔsa in na k'a bɛ se miliyari 200 ani 8 ɲɔgɔnna ma murumuru 19 limana ko o de tilala EDMSA la. O mana bɔ yen awa ko n'i y'a lajɛ san 2003 limana ani san 2023 ni ɲɔgɔn cɛ limana ko EDMSA ka nafolo min yɛrɛ ni awa kun kan k'o sɔrɔ ni o ma se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye k'o bɛ se ka taa miliyari 254 ɲɔgɔnna la. O b'a yira k'a fɔ EDM yɛrɛ ale min bɛ courant dilan k'a di i b'a sɔrɔ a bɛ courant dilan hakɛ min na a n'a bɛ courant feere hakɛ min yɛrɛ la o ka ca ni o ye. O b'a yira k'a fɔ EDM kɔni a ta kɛn b'a la jagokɛla bɛ jago kɛ nka tɔnɔ kisɛ kelen tɛ ka sɔrɔ a la. O de la an bɛ don min na ko bi jamanaw kana fara courant tigɛ kan k'a daminɛ san 2020 na ka n'a bila san 2023 la jamana a jala k'a fɔ ko EDM juru min yɛrɛla ani a ka maa minnu bɛ taji feerew ma n'o ye fournisseurs ye o fana dɔ de farala o kan ko miliyari 200 ani 53 ɲɔgɔnna ko a kun b'o la nka a nana b'o la jamanaw kana bila fo miliyari 612 la dɔ de bɛ ka fara juru kan fɛn tɛ ka bɔ a la. Ko hali l'impôt minnu bɛ yen n'u b'o sara awa ko dɔ fana faral'o kan limanaw o fana yɛlɛla ka bɔ miliyari 45 la ka taa se fo miliyari 123 ma. Maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye sociétés ye minnu ka juru fana bɛ EDM na k'a daminɛ san 2022 la limanaw ko dɔ de fana farala o wari kan juru ninnu n'i y'a lajɛ a nana se fo miliyari 187 ma k'a sɔrɔ ni a kun bɛ miliyari 38 de la. EDM yɛrɛ lahalaya an bɛ don min na ko bi limanaw ko EDM kɔni kɛn bɛ a bɛ nimakaran de la bi sabu a kan ka courant min yɛrɛ di malidenw ma n'i y'a sigi 100 o 100 30 u bɛ k'o de di 70 tɔ o kɔni kɛn bɛ maaw bɛ ka fu de sara u kan ka courant min sɔrɔ o tɛ sɔrɔ wari fu jamanadenw de bɛ k'o sara. N'i y'o lajɛ jamanaw maa kelen o maa kelen walima jɛkulu o jɛkulu i b'a sɔrɔ a bɛ se sefa wari 100 ani kɔ ma 140 ni kɔ ko a bɛ taa o de la. Limanaw ni a ko bɛ nin lahalaya la an bɛ danga min fana na Mali jamana ko k'ale bɛ bɔ CEDEAO la. Yɔrɔ CEDEAO yɛrɛ n'i y'a lajɛ falenfalenni ni taa ni ka seginw o bɛ Mali jamana ni CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko kabi san 2005 limanaw fo kana se sisan ma ni gɛlɛya in a bɛ sen na kɔsa in na de a dɔnna sabu minisiri min bɛ kuranko kunna ale de bɔra k'a fɔ ko wari de tɛ yen ko juru bɛ EDM na wa a da yɛrɛ ko EDM baarakɛlaw k'olu tɛgɛ yera bɔrɔ kɔnɔ sabu sonyɛni ko de bɛ EDM kɔnɔna la. Limanaw min ye Côte d'Ivoire jamana fana ye kɔsa in na EDM maaw ɲininkara premier ministre fɛ fɛɛrɛ wɛrɛ ma sɔrɔ olu bolo olu ko ni courant yɛrɛ de ma bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka na sabu a jala k'a fɔ 100 o 100 18 limanaw o courant de bɛ bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka di Mali ma o bɛ kɛ sababu ye anw bɛ courant sɔrɔ ka laban ni min ye ECHO ka fɔ la limanaw o ye k'a fɔ CEDEAO ka jɔyɔrɔba de bɛ ni kuranko in na sabu a jala k'a fɔ ni Mali sen bɔra ni CEDEAO ko in na limanaw ko an ka kuranko ko Mali bɛ se ka nafolo minnu bɛ yen n'o kun kan ka baara kɛ a bɛ se sefa wari miliyari 80 ɲɔgɔnna ma min kun kan ka fɛn wɛrɛw kɛ nka an bɛ don min na ko bi limanaw ni an nana bɔ CEDEAO ko in na nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ fɛn ye min tɛna kɛ sɔrɔ fɛn ye ko a sera sa jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ kura wɛrɛ sɔrɔ fɛɛrɛ min n'o bɛ se ka kɛ sababu ye EDM ko in kuranko in gɛlɛya a kana taa se yɔrɔ wɛrɛ ma jamanadenw ka dɔ fana kana gɛlɛya kan. Kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ les échos welewele kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ limanaw fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an b'o ta Nouvelle Horizon ale kumana limanaw Nouvelle Horizon y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ka sariya suba kura o birikiden fɔlɔ o dara yɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ ka kɛ ni UEMOA ale ka laɲiniw ye a fɔra k'a fɔ jamana o jamana bɛ yen ko UEMOA tɔnden Union économique et monétaire ouest africaine limanaw ko ka
kiirisoba dɔ jɔ i ka jamana kɔnɔ n'o ye Cour des comptes ye. Mali ka jamana sariya sunba kura min ni an y'o sɔrɔ o de fana b'a yamaruya k'a fɔ Mali ka kan ni Cour des comptes ye. O Cour des comptes min filɛ limanaw ko a bɛ ka don ba la. Kunungo alamisa décembre kalo tile 19 jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ni premier ministre ka taa se ministre ɲɛma caman ma ani ambassadeur olu tun bɛ nin birikiden fɔlɔ dayɔrɔ la. Limanaw ko Cour des comptes a ye jabala kura a y'o sɔrɔ a filɛ nin ye Cour suprême yɛrɛ kɛrɛfɛla la Banangabugu la. Jamanakuntigi tun bɛ a ko kɛnɛ ka kunungo limanaw k'u taara a birikiden fɔlɔ da. N'i y'a lajɛ limanaw so belebeleba sabu bureau 187 o de bɛ Cour des comptes so kura in kɔnɔna la. Olu cɛla bureau 171 ɲɔgɔn na o bɛ yen minnu ni o n'a minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na. Limanaw ko salle so belebeleba 2 o bɛ yen kiiritigɛso n'o ye salle d'audience ye a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen maa 350 bɛ ye kelen kɔnɔ maa 400 o bɛ ye kelen kɔnɔna la. Limanaw ani ka far'o kan min bɛ tali kɛ gafe mara yɔrɔ dɔ bibliothèque o fana bɛna dilan ka taa se bolimafɛn jɔyɔrɔw ma dugumana dugu jukɔrɔso o b'a la limanaw a n'a ɲɔgɔnna caman. Min ye Cour suprême ɲɛmɔgɔ yɛrɛ n'o ye docteur Fatoma Teraye ale y'a yira k'a fɔ ko nin ye san 50 hami min n'o tun bɛ Mali jamana na k'o de donnen filɛ nin ye bala nin ye jamanakuntigi ale ka wulikajɔ y'a sababu ye wa ko nin bɛ min jira o ye mara yɛrɛ kɛcogo ɲuman bonne gouvernance nin y'o dontɔ de bala. Limanaw docteur Fatoma Tera a ko Mali ka sariya sunba kura n'o ye constitution 22 juillet 2023 yɔrɔ o de y'a laɲini o de kɔnɔna la a yiralen bɛ k'a fɔ ko Cour des comptes n'o ye sariya soba kura ye min bɛna Mali ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafoloko bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi. A fɔra k'a fɔ i mana yuruku kɛ n'i bɛ taa kiiriso min ɲɛma o de Cour des comptes ye. Cour des comptes kelen in fana limanaw walasa jamana foroba nafolo kana buruja maaw ja kana jɔ jamana foroba nafolo la Cour des comptes a bɛna nin baara de kɛ. N'a fɔra k'a fɔ limanaw hali n'a sɔrɔla Mali den minnu bɛ yen n'u tɛ kumaniya jamana nafolo tali ma n'u kun tɛ siran k'u ka siran sabu ko sariyasoba min jɔlen filɛ nin ye limanaw n'o ye Cour des comptes ye ale ka baara tɛna ɲɛsin foyi ma fo ka jamana nafolo ka kisi dunkojugu tɔɔrɔ ma. Ale de birikiden fɔlɔ dalen filɛ limanaw a jala k'a fɔ nafolo kasabi min bɛna don soba in jɔli la a bɛ se miliyari 8 ɲɔgɔnna de ma. Ko so in a fɔ min ma ko R+5 so in a bonya bɛ taa o de la. Min bɛ tali kɛ jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a ko nin ye jamana gouvernement yɛrɛ ka laɲini de ye ka kɛɲɛ ni UEMOA ale fana ka laɲiniw ye sabu limanaw a mɛnna kabi san 2000 waatiw la juin kalo tile 29 UEMOA kun y'a ɲini maa y'a ka tɔn dɔ ye ko ka Cour des comptes sigi a ka jamana kɔnɔ. An ka jamana de selen filɛ nin ye k'a ta sigi nin ye an ka angile ko ka sariya sunba sɔrɔ san 2023 soba bɛna jɔ u tɔgɔ la walasa ka se ka ni Cour des comptes ka bila sen kan. Limanaw o de ye kunnafoni an ye min bɔ min bɛ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la bi aw bonya b'a la. Limanaw an bɛ kunnafoni lakali kuncɛ ni fasiride sɛbɛn min ye an ko a ma ko le soir de Bamako. Soir de Bamako y'a yira k'a fɔ ko min ye baarakɛla dɔw ye minnu bɛ yen n'u tun bɛ baara la waati n'o ye travailleurs temporaires ye olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Orange Mali la ko u farala ɲɔgɔn kan bi ko u diminen bɛ dimi kun ye mun ye baarakɛla ninnu y'a yira k'a fɔ olu gɛnna ka bɔ baara la u ma kun dɔn a la ko a bɛ kalo damadɔ bɔ sisan u sen tɛ ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la. U farala ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ de kɔnɔ jɛkulu in k'u ma sariya yɛrɛ sɛgɛrɛ ka ban sabu u y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ taa sariya ɲɛkɔrɔ u tɛ da o fana ma u ye wele bila min ye jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta limanaw k'a ka i da ɲuman don a la sabu Orange Mali ka nin baarakɛla minnu filɛ nin u y'a yira k'a fɔ ko olu gɛnna ka bɔ baara la limanaw kalo caman n'u ka hakɛ tɛ u ni baara yɛrɛ tɛ a bɛ se maa 100 ni maa 50 ɲɔgɔnna ma minnu de bɛ nin lahalaya in kɔnɔna la.
limana a jala k'a fɔ ko maa bɛ se k'a fɔ ninnu kɔni kɛra baarakɛla kɔrɔ Orange Mali la k'u ye jamana sariya soba sɛgɛrɛ ka t'u ta da u ɲɛkɔrɔ walasa u ka se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la nka limanaw ko in sariya a bilala sariya ɲɛkɔrɔ jamanakuntigi wele bɛ ka bila o ma bi nka a na kɛ Orange Mali kɛlen bɛ ka tulo 2 datugu a tɛ ka se ka ninnu ka hakɛ k'a lasegin u ma limanaw ko in kɔni bɛ danga min na sisan nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye jamanakuntigi Asimi Goita ale de welelen bɛ Orange Mali baarakɛla minnu gɛnna ka bɔ baara la ko u bɛ fɛ k'u ka hakɛw ɲini an b'a kuncɛ ni kunnafoni min ye limanaw o ye Kayi ko Kayikaw sifinaka minnu bɛ yen nɔ olu fana sɛbɛkɔrɔ diminen bɛ bi u diminen bɛ jɔn kɔrɔ o ye u yɛrɛ balimamuso n'o ye Batulu Ɲani limanaw Batulu Ɲani ale ye Kayika ye nka Batulu Ɲani min ni a bɛ jɛkulu ɲɛma n'o ye Anbikɔ ye ko nka Anbikɔ e ko a tɛ Kayi sifinakaw ka sira kan bi sabu ko jɔnni de tun bɛ se ka da nin na k'a fɔ Kayi duguden minnu bɛ yen n'o ye sifinaka ninnu ye yɔrɔ Batulu Ɲani yɛrɛ ale yɛrɛ ye Kayikaden ye san o san i b'a sɔrɔ ko a bɛ ɲɛnajɛ dɔ boloda ye n'o ye festival Kayi kunbɛn limanaw ni festival ba min filɛ n'a bɛ labɛn na sisan a jala k'a fɔ ko festival in a kɛtɔ ɲina gɛlɛya bɛ sɔn ka don a la dɛ sabu Kayi sifinakaw de k'olu bɛ min ɲini Batulu Ɲani fɛ limanaw yan'a ka ta kɛ wari bɔli ye ka don tulonkɛ siraw la n'o ye festival n'a ɲɔgɔnnaw ye k'olu Kayi ka sifinakaw limanaw ko usine tɛ Kayi baara tɛ Kayi limanaw olu bɛ tile temi de la u ka daw la ye ko festival min labɛntɔ filɛ nin limanaw ko nin kɔni ye ko langolo de olu ka jate la ko tulonkɛ don tulonkɛ min yɛrɛ ni nafa t'a la k'u b'a ɲini Batulu Ɲani fɛ limanaw yan'a ka miliyɔn caman nafolo caman bɔ ka don festival la ko olu b'a ɲini a fɛ a ka usine dayɛlɛ walima a ka denmisɛnninw bolo don baara la Kayi mara la ko limanaw yɔrɔ min yɛrɛ tɔ ye Kayi sifinakaw tɔ dimi ko maa min bɛ yen n'ale ye Kodiwarikaw ka dɔnkilidala dɔ n'u k'a ma ko Debordoli Kunfa limanaw a na kɛ ale yɛrɛ welelen bɛ ni festival ba in kɛnɛ kan limanaw o de ma bɛn Kayi sifinakaw yɛrɛ ma fiyewu sabu a na kɛ nin Debordoli Kunfa in ale ma tɔ foyi to Mali la waati tɛmɛnen ninnu na Kayi sifinakaw de ko sa ko yan'a yɛrɛ ka Mali dɔnkilidalaw wele ko a na wele bila Kodiwari dɔnkilidalaw ma o fana ma bɛn u ma limanaw ko de bɛ nin dangan na Kayi festival kunbɛn ɲinata in kɔni kɛtɔ gɛlɛya dɔɔni bɛ sɔn ka don a la dɛ Kayi sifinakaw fɛ limanaw waati sera e ko an t'a bila yan an ye nin sɔrɔ min ye soir de Bamako ale kɔnɔna la kumana bi ye juma ye ni Ala sɔnna a kana ɲinɛ bi su in na nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Jama Kodi ale ye jɛmukan kɛnɛ kan min ye an ka baabu ye o bɛna tali kɛ Mali ka usine kura min n'o ye lithium ko ye an n'an da don o la fo ka taa se kuranko gɛlɛya ma n'o ye EDMSA ani CEDEAO ko ninnu baabu ninnu an n'an ka maa welelenw an n'an da don nin na bi su in na ni Ala sɔnna o kumana yanni o cɛ ne b'aw fo dantɛ foli min na an b'a fɔ Ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ